aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Ame foli lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen don an na k'a fɔ k'aw y'aw bisimila aw ka wula in na bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la kɛnɛ mun na n'an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan bi wula in na kibaruya bakuruba bɛna tali kɛ jamana ɲɛmaaw ye hakilina bila sen kan ko ka an ka kɛnɛyasobaw ka ɲɛda kura d'u ma o baaraw kɛtɔ la minisiri fila taara ka taa i ɲɛ da u kan yaasa ka se ka baaraw lajɛ o bɛ ka taa lahala mun na kɛnɛyako minisiri ka fara kunnafonilaw ka minisiri ani Bamakɔ marabolo ɲɛmaa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛnɛ mun kan lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ni Moritani dancɛ la k'an ka cɛbaw ye wulikajɔba dɔw kɛ ka se ka dadigɛ kosɛbɛ bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilamaaw la bayɛlɛmali kalanso min bɛ Sibikaw fɛ yen nɔ ni o ye CAS ye olu bɛ ka baara caman kɛ ka se ka siraw dilan ani ka kalanso dɔ baaraw bila sen kan Kasim Traoré, Falaye Keita ani Keba Diallo olu tun bɛ kunungo u bɛna o ɲɛfɔli kɛ aw ye marabolo kɔnɔ kibaruyaw bɛna taa ni an ye Kulukorokaw bara u ka mairie a ka musaka 2025 kɔnɔ ko o bɛnna CFA wari miliyɔn 10 hakɛ ma mairie yɛrɛ ye mun ladon ɲɛta o baaraw kama Moptikaw fɛ yen nɔ ko taji sɔrɔla DCC maaw olu ka bolofara min bɛ DRCC olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa taji tilancogo ka se ka a labɛn Korokaw fana ye taji sɔrɔ ko station bɛɛ lajɛlen na taji a bɛ ka feere sɔngɔ normal la ni o ye 155 ye kɔkan kibaruyaw an bɛ taa Libikaw bara Libi jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Karafi ale fagara cogo min na a denkɛ fana garisɛgɛ donna o fagacogo kelen ɲɔgɔngo la ko maa minnu ni olu ma se ka bugunatigɛ ninnu de an ka wula in na kibaruya kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni misɛnman caman fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a kan a y'aw sɔgɔko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ segin ka aw fo ko kura aw minnu ye ja ni suganti k'aw kunnafoni Keba Diallo ka i fo ni waati in na nɛgɛ karafo bɛ e mun bolo ani ka ja wɛrɛ maaw la kunungo Keba CAS kɔnɔna la Sibikaw bara aw tun bɛ yen nɔ Sibikaw ka kalanso min bɛ yen ni olu ka caw ɲɛsin bɛ ka an ka cikɛfɛnw k'u bayɛlɛma ani ka sɛnɛkow ka don ba la kosɛbɛ o ye baaraba caman kɛ kalanso in a sigilen don yɔrɔ mun na ani u ka transformation kɛyɔrɔ ni o ye Kalasa ye u bɛ ka baara caman kɛ yaasa ka sira caman dilan sira mɛtiri 900 hakɛ Sibikaw ka kalanso in CAS ka tɛmɛ u ka ɲɛmaaba Sala Babi a n'a ka cɛbalenw ani o dɛmɛbaga mun bɛ yen ni o ye alimanw ye u ka boliɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye ka nin baaraba in daminɛ sira dilanw kɔfɛ Sibikaw ka kalanso in u ye wulikajɔ kɛ ka se ka kalanso dɔ ni o ye premier cycle ye
ka o jɔ ka o di kalasakaw ma o kalanso in baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na wa o kɔfɛ ni bayɛlɛmaliso in ni o ye CAS ye o bɛ fɛn caman dilan ni o de ye lemurubaw ani fo ka taa se ka an ka minfɛnw ni o ye boisson ye ni o dɔ ye tamarin ni o ye tomi jiw ye lemuruba jiw ka se ka o bɛɛ lajɛlen bɔ ka fara u ka bayɛlɛmali n'u ka baara tɔw caman kan keba kunungo aw tun bɛ o kɛnɛ kan Kasim Tarawele ani Falaye Keta mun bɔra Sibikaw bara kalasakaw fɛ yen nɔ an bɛ taa fan fɛ ka jɛngɛ o lajɛ. bɛɛ lajɛlen ko ko siraba ye yiriwali ye ni siraba ye yiriwali ye bi sirababilen o dilanna yaasa kalasa dugu bɛ se ka lasago cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso min bɛ yen ka bɔ o kɔfɛ mɛtiri 900 ɲɔgɔnko kan yaasa min ye denmisɛnw ye olu ka kalanso bɛ se ka kisi cogo min baara in ale banna pewu sisan kɔni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a lajɛ yaasa min ye kalasakaw yɛrɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ a la cogo min na. O temps in na fɔlɔ la sira in tun bɛ ekɔliso traverser Bɛntugu ni Moribatugu bɛ ekɔliso de traverser ka bɔ ka taa kɛnɛma donc an ye n'o ko b'o kɛ accident na a bɛ ka fɛn caman provoquer an y'a essayer ka point 2 kɛ point 1 o donna ekɔliso kɔnɔna na donc uniquement mɔgɔ min na ekɔliso kɔnɔ olu bɛ don yen kɔfɛ ta in u bɛ tɛmɛ ka taa dugu kɔfɛ voilà pour que ka accident ni fɛn ninnu éviter quoi an kun y'o de daminɛ o baara nɔgɔyara sisan 900 mètres ɲɔgɔn na quoi. Awɔ bon o kɔni b'an ka projet don dɔ ka da parce que an y'a élargi ka kɛ 10 mètres de pour que a ka se ka bonya et puis an ye caniveau dɔw k'a kɔnɔ pour que ni san nana ji kana na sigi fɛn kan ji ka se ka bɔ quoi donc de fitiri an bɛna goudron ni fɛnw k'a kan o kɔni b'an ka projet la an ye mun kɛ an bɔra ka mun kɛ bon an kɔni ma tɛmɛ 2 mois nin kan awɔ an kɛ ka ban parce que gazoil ko crise fɛnw bɛɛ kun bɛ yen quoi voilà bon an kɔni bɛ se ka mun fɔ toujours k'o jija dɔrɔn o jija ka kalan kɛ ka ɲɛ et puis ka sira fana u ka sira matarafa ka an bɛ se k'o conseil de d'u ma quoi. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ kalasa kalanso tun bɛ cɛci ni siraba ye bi o banna kalanso in yɛrɛ kɔnɔ seconde cycle kura bɛ ka jɔ baaraw daminɛna ka ban n'Ala sɔnna ma utu kalo nata in a bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ yaasa ka bɛn ni kalanta kura nata ye octobre kalo ale fana nata in kɔnɔna na. Bon a bɛna jɔ kalanso 3 de don a bɛna kilasi 3 de jɔ voilà an bɛna kilasi 3 de jɔ pour que kɔrɔlen ekɔliso kɔrɔ ninnu bɛ yen olu caman bɛ yen a tiɲɛnen de don an bɛna olu démoli ni nin 3 banna u bɛ yɛlɛma yen quoi. Donc kan ka daminɛ mois de février ka taa ban août bon pour le moment an bɛ ka implantation de kɛ ani an bɛ fɛ ka appro fana daminɛ semaine in na ka cɛncɛn ni gravier cɛ ka na n'a ye chantier la voilà o de kɔni tun b'an bolo an ka programme na awɔ minɛn bɛɛ bɛ yen voilà semaine in na an bɛ appro bɛɛ kɛ nɛgɛ ni fɛn ninnu an kan ka na n'a bɛɛ ye semaine in na voilà classe kɔrɔ min bɛ yen ni nin banna an bɛna olu dɔw ci ka kɛ ka classe kɔrɔw kɛ ka o remplacer quoi bon a baara in ka misɛn dɔɔnin parce que n'u ka baara norme de b'a la n'i ko i b'a arabara baara kɛ a tɛ ɲɛ quoi donc i bɛ taa dɔɔni pour que a ka se ka réussir kosɛbɛ parce que hali n'a banna joona ka sɔrɔ a ma ɲɛ avantage t'a la quoi parce que kalan min k'a kɔnɔ fo mois de octobre prochain donc o de la an bɛ taa n'a ye dɔɔni an b'a kɛ fo k'a ɲɛ au moins août bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ a banna quoi bon a n'o dafara fitinin dɔrɔn bɛ yen a n'o cɛ sinon a kɛcogo bɛɛ ye kelen mais seconde cycle in ka o ma bɔn ka nin bɔ parce que kɔnɔna ye 9 mètres ni bɛ taa fo 12 mètres na 6 mètres parce que ni premier cycle ale jama ka ca ni seconde cycle ye quoi sinon a norme bɛɛ ye kelen a kɛcogo bɛɛ kelen foyi tɛ changé a la mais a ka bɔn ni kɔrɔlen dɔrɔn a banna bon dugudenw kɔni an kɔni b'o jija u k'a fɔ parents ninnu ye u k'a fɔ denmisɛnninw u ka kalan kɛ parce que n'i y'a nin bɛɛ bɛ kɛ pour que kalan ka se ka kɛ ni denmisɛnninw ma kalan k'a kɔnɔ a bɛna fɔ ekɔliso jɔli nafa t'a la quoi o ka to ka denmisɛnninw conseiller et puis ka conseil ɲɛnama denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ parce que n tɛ Marina i bɛ fan bɛɛ la i tɛ ɲɔgɔnna ye. kalasakaw fɛ yen bayɛlɛmali bɛ kɛ yɔrɔ min na fɛn 2 o bayɛlɛmana zen o fɔlɔ ye min ye o ye jus d'orange ye o ma ka di bɛɛ lajɛlen ye sunkalo in na o ka ɲi musow kɛrɛfɛ kosɛbɛ i ye sun tigɛ ka se ka lemuruji sɔrɔ k'o sumalen min ntomi dilanlen k'o fana sɔrɔ i bolo k'i ka mɔni ni ka fɛnw dilan n'o ye o fana cɛ ka ɲi Safi ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna ale fɛn 2 in bɛɛ lajɛlen kan. An ye produit kura minnu bɔ tile 2 in na o ye jus d'orange de n'o ye nemuruba ji bisilen nemuruba ji gɛrɛgɛrɛ ale ni tamarin pati n'o ye tomi ye tomi pati bɔlen i bɛ se k'a diluer k'a kɛ jus ye i bɛ se k'a k'i ka mɔniw na a bɛ se ka kɛ kangalibaw la o produit kuraw de b'an bolo nin wagati in na sunkalo in yɛrɛ natɔla filɛ tan cogo min na nemuruba ji in ka fisa kosɛbɛ n'i y'a bila frigo la a sumalen a bɛ se ka kɛ ka sun tigɛ fɛn fana tomi pati in fana a bɛ se ka kɛ mɔniw la a bɛ se ka kɛ kangalibaw la a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ tomi ji ye donc a bɛ gadomusow bolo lafiya kosɛbɛ. An y'a yira la sara k'a fɔ ko min ye kalasa kɔnɔna na bayɛlɛmali bɛ to sen na hali bi
bagan dumuni kura dilannen no u fɛ sɔ fara b'a la min ye tiga fara b'a la fɛn o fɛn bɛ bɔ usine kɔnɔ n'o kan ka fili o fana dɔɔni bɛ k'a la siɲɛ wɛrɛ an bɛna nana aw ye aw k'o ye ani yelen fana baara min bɛ ka kɛ bi kalasa kɔnɔna na ani bolofara tɔw ni ala n'a kira sɔnna a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min ne tun bɛ yan Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ aw ye bi Sibi ani Kalasa a k'an bɛn waati wɛrɛ. Keba b'a to an bɛ taa kɛnɛyako sira fɛ an ka jamana ɲɛmaayaso ye hakilina min bila sen kan ko k'an ka kɛnɛyasow ka ɲɛdakura d'u ma ko programme présidentiel d'urgence hospitalière o baaraw a tacogo ka ɲi ka sanga ni kunungo février kalo tile 3 ye an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso ka fara kunnafoniko minisiri kan ani Bamako marabolo ɲɛma olu taara o ɲɛda baaraw bɛ ka kɛ cogo min na kɛnɛyaso dilanyɔrɔ la kɛnɛyaso ninnu n'a yɛrɛ la k'a fɔ Bamako komini bɛɛ lajɛlen kɛnɛyaso CSRF ɲɛdakura bɛ di u ma ani ka mansin kuraw bila o kɔnɔ mun bɛ an ka kɛnɛya ka kologiriya ka a bila diɲɛ lahala kuraw la ko modernisation ka fara marabolo kɔnɔnaw ani yɔrɔ caman kan Bamako kɔnɔna la nɔ komini 4 sigida 4 ani sigida 5 olu de ministre ninnu ka visite ka a bisimila u taara o ɲɛda baaraw kɛcogo kan an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso y'a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛ in kan ko danaya tɛ kɔlɔsili bali a ka kan u ye baara ninnu di maa minnu ma kuma o kuma u ka se ka taa munumunu salo kɛ yaasa ka taa lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na baara minnu ni a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw ka kɛnɛyako ka se ka a sabati wa ko ka baara ninnu to senna fɛnɛ hakilina dɔ ye mun ye kɛnɛyako baaraw tɛ se ka jɔ ka kɛɲɛ ni nin waati in ye baara dɔ bɛ bila sen kan yaasa maaw ka se ka to ka kɛnɛyaw sɔrɔ baara ninnu kɛrɛfɛ ko o taara o bɛɛ lajɛlen de lajɛ k'a sɔrɔ n'a bɛ a kɛ a kɛcogo la kulu mun sigira yaasa ka se ka kɛnɛyaso ninnu koɲɛw la kɔlɔsi ni u b'a wele ko CPRES o ɲɛma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o nisɔndiyara bawo ko baaraw bɛ ka taa cogo min na wulikajɔw bɛ ka kɛ baarakɛlaw fɛ su ni tile ko a bɛ maa munafa hakilinaw ni laɲiniw bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ k'a fɔ laɲini bɛna sabati wa ko an ɲɛ min na o bɛ maa munafa an ka marabolo ɲɛma ni o ye Bamako gouverneur ye ale mun tun bɛ kɛnɛ kan ale fana ka nisɔndiya yira bawo ko baaraw tacogo k'a bɛ maa munafa ko bɛɛ lajɛlen dɔ k'a fɔ ni baara ninnu kɛra ni anw yɛrɛw kunna nafolo de ye fond propre an ka jamana waganɛ yɛrɛ de bɛ ka kɛ ka nin baara ninnu kɛ ko bɛ maa nisɔndiya ko bɔ ko ani baarakɛlaw bɛ ka u cɛsiri cogo min na ko nisɔndiya ko don o siratigɛ kelen na an ka kunnafonilaw tɔgɔla minisiri ni o ye Alhamdu Ag Ilɛni ye ale fana y'a ka nisɔndiya yira bawo ko nin programme ninnu filɛ nin ye ni a bɛ don an ka kɛnɛyasow o ɲɛdakurali kama yaasa maaw ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ ko hakilina don kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta nin n'a ɲɔngo projet ba ma deli ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tan nin cogo in na k'a fɔ ko kɛnɛyasobaw ka dilan ka ɲɛdakura d'u ma tantɔ ko nin nisɔndiyako de bawo ko kabi indépendance an ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔn projet ba man ka kɛ ko de la jamana ɲɛmaaw kan ka fɔ ani bɛɛ lajɛlen kan ka wulikajɔw kɛ maa minnu bɛ a baaraw la baaraw bɛ ka kɛ maa minnu ye an bɛɛ kan ka an jɔyɔrɔ fa yaasa laɲini min ka se ka sabati malidenw ka kɛnɛyako kama an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso ni o ye colonel major Assa Bajalo Ture a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ka tɛmɛ jamanakuntigi fɛ général d'armée Assimi Goïta a aminako ba ye malidenw ka kɛnɛyako ye n'a ma ɲɛ ko kɛnɛya ka kɛ diɲɛ subahana mansin ko ani fo ka taa se minɛnw kɛnɛya tigilamaw olu bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na hakaja banabaatɔw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ kɛnɛya cogoya ɲuman na cogo min na o de ye laɲini wa wulikajɔ bɛ kɛ cogo min na ko jigisigi u y'o sɔrɔ k'a fɔ baaraw ta cogo ka ɲi wa don nataw la halisa k'u bɛna to ka sɛgɛsɛgɛliw ani lakɔlɔsiliw kɛ fo ka kɛnɛyaso ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen ban Keba an bɛ taa lakanako sira fɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Mali ani Moritani dancɛ la ka sanga ni février kalo tile 2 ye an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma journal division Umaru Jara a yɛrɛ k'a fɔ ko wolomasiri tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ ba dɔ kɛ tukɔnɔna min bɛ yen n'u b'a wele ko Foyita tukɔnɔna la Mali ni Moritani dancɛ la k'u ye baara kɛ ka se ka taa maa ŋaniya jugu ni o ye bingannikɛla ninnu ye Bamancɛ wali dɔw kɛlɛtigilamaw ka u camanba kun faralen ɲɔgɔn kan mɔbili 3 kɔnɔ ni o ye pick-up ye ko an ka cɛfini tabaw ye u lajɛ u tun bɛ jiri kɔrɔ k'u viser k'u bɛɛ lajɛlen susu k'u bɛɛ daji an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu minnu bɛ ka wulikajɔw kɛ su ni tile ka fara duguma kɛlɛcɛw kan yaasa fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka nin maa ŋaniya jugu ninnu bɛn jugu ninnu ka o kɛlɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka wulikajɔw u b'a yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ su ni tile dɔ de bɛ ka fara a kan
yaasa ka an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen dugukolo sibiri ɲɛ kelen o tɛ to juguw bolo dugukolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'an ka cɛbalenw bɛ wuli ka jɔ o la ka juguw kɛlɛ k'u daji malidenw n'u bololafɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na o mun ye laɲini ye bɛɛ lajɛlen fɛ keba an bɛ taa duguba kɔnɔna lakana ko olu sira fɛ an ka jamana minisiri fila ni o dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛnkow minisiri madame Damele Madina Sissogo fo ka taa se duguba kɔnɔna lakana ko minisiri ni o bɛ tali kɛ général division Daoud Ali Mohamedine olu ye o bolonɔ bila sɛbɛnfura la sɛbɛnfura mun n'a bɛ tali kɛ bolimafɛnkow cakɛdaw ani polisilakaw ni o ye duguba kɔnɔna lakanabaw ye u bɛ se ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na bolonɔ bilala sɛbɛn min na k'a fɔ ko sɛbɛn in n'an bɛɛ lajɛlen ka lakana amina ko ye mun ye ni o de ye duguba kɔnɔna lakanaw ye ka se ka siraban kasaraw ka olu kɛlɛ ko nin hakilina in bɛ don o de kɔnɔna la bawo ko siraba koɲɛw la polisilakaw ka fara siraba bolibagaw ani siraba koɲɛ lakanabagaw kan bɛɛ lajɛlen ka fanga fara ɲɔgɔn kan ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye laɲini mun ye ka siraban kasaraw kɛlɛ ko o baaraw bɛ se ka kɛ nin kɛnɛ in kan an ka jamana kɔnɔ cakɛda mun bɛ siraba ko koɲɛw kunna ni o ye ANASER ye o ɲɛmaa kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se police nationale gendarmerie nationale olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen bolonɔ bila sɛbɛn mun na a dɔ bɛ tali kɛ ka se ka baaraw ka u kaɲɛ baaraw ka fara ɲɔgɔn kan ko contrôle conjointe yaasa finitigilakaw ani siraba bolibagaw u ka se ka siraba sariyaw ka o ɲɛfɔ kosɛbɛ mobili bolilaw ani fo ka taa se maa fɛn bɛ siraba ko ɲɛ kan don o don u ka se ka siraba sariyaw ka olu bɛɛ lajɛlen k'u bato o kɔfɛ ko kalanbulonw ka sigi ni o ye formation ye ka a ɲɛfɔ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka a faamu a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko premier secours ni o ye ni maa mun ye degun sɔrɔ bɛɛ ka se ka o degun wuli cogo kun fɔlɔw ka o labɔ o tigi kan yanni kɛnɛya tigilamaaw kana ko premier secours kan ka kɛ fɛn de siraba bolibaga bɛɛ lajɛlen kan ka mun lakodɔn o la ni fɛn min ye kasara ye maaw sɔrɔ yanni kɛnɛya tigilamaaw ka na u ka se ka dɛmɛ kun fɔlɔw don u ma o dɔw bɛ tali kɛ tasuma fagala na a ɲɔgɔnna ni o ye instincteur ye bɛɛ ka se ka o labaara jango ni tasuma don walew kɛra maaw ka se ka tasuma lasa yanni an ka protection civile olu ka se kɛnɛ kan ko ni nin hakilina ɲuman ye n'a faamuyara bɛɛ a bɛ kɛ sababu ye ka siraba bolibagaw ani polisilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ko ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ sababu ye siraba kasaraw olu bɛ dɔgɔya hakaja ka siraba kasaraw maaw ni bɔnni hakɛ mun bɛ kɛ an ka sirabakanaw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ni nin bolo di ɲɔgɔn ma ninnu ye keba yanni an ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la an bɛ taa e fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda douanezakaw bara keba an ka jamana kɔnɔdenya su ni u b'a wele ko ni de citoyen mun hakilina bila sen kan an ka farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka minisiriso yɔrɔ yaasa cɛbalen minnu bɛ ka baara kɛ fasoden ɲumanya lapasali la ka se ka bonyamasegin ni jɔnjɔn ta k'a di u ma douanezakaw ta bilala sen kan ka sanga ni tarata février kalo tile 3 in ye ka sanga ni nin kɛnɛ belebeleba in ye kɛnɛ mun n'a kɛra yɔrɔ ye marabolo ɲɛma ani sigida ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiyalen don ka se ka taa nin kɛnɛ in kan bawo ko waleɲuman dɔn ye an ka jamana laada kɔrɔ ye maa minnu bɛ ka baara kɛ jango faso kanu o sira fɛ ni olu waleɲuman dɔnna ka jɔnjɔn d'u ma kɛ sababu ye ka se ka maa tɔw ka olu galabu foni k'u bila ɲuman walew kan hakilina in bɔra sifinnakaw ka minisiriso o yɔrɔ mɔbitikaw bara taji o nana u fɛ yen nɔ taji mun n'a donni kɛra nisɔndiyaba ye mɔbiti marabolo ka den bɛɛ lajɛlen bolo ka sanga ni février kalo tile gale ye yaasa taji in ka se ka tilan ko ɲuman station ni ɲɔgɔn cɛ
direction régionale de commerce et concurrence ni o ye DRCC o maaw ye wulikajɔ boloda yaasa ka se ka taa station na k'a lajɛ taji dépotage a bɛ ka di u ma cogo di ani a tilancogo bɛ kɛ cogo min na ko yaasa laɲini ye mun ye taji so bɛɛ ka se ka taji sɔrɔ dati hakɛ mun kan ka di station ma o k'o sɔrɔ ani taji suguya k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fo ka taa se sɔngɔkow ka se ka lakɔlɔsi ko ɲuman prix officiel ni o mun fɔra ɲɛmaayaso fɛ olu ka se ka labato DRCC maaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye taji mun ni a taara di fɛn min ye mɔptikaw ma ni Mali fan bɛɛ lajɛlen ko taji ka se ka lajɛ ko ɲuman a tilancogo ani a labaaracogo a ka kɛ i n'a fɔ sariya ye a fɔ cogo min na maa si kana sariya sɔsɔ kayikaw baara kayi fintigilaka minnu ni olu bɛ arayi kɔnɔ o commissariat maaw u ye wulikajɔba dɔ kɛ commissaire principal Mohamed Bachir Kumare a n'a ka cɛbalenw o ye u tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn feerela dɔw kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kayi kin mun bɛ yen ni u b'a wele ko Diala ko nin yɔrɔ in ɲɛnɛmafɛnw ani dɔrɔgu n'a ɲɔngow u ɲɔ ɲɛlen do yen kosɛbɛ o de la ko polisilakaw ye munumunu salo kɛ ka sanga ni janvier kalo 26 ye u ka munumunu salo de kɛra sababu ye ka taa u tɛgɛ da dɔrɔgu feerela réseau dɔ kan ni mun kɛra sababu ye ka se ka maakɔrɔ dɔ minɛ maakɔrɔ mun n'a si sanga bɛ taa san 71 na ni a kun kɛn bɛ ka i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye fintigilakaw ka fɔ la ka sɔrɔ ko a bɛ dɔrɔgu feere de kɛ o siratigɛ de la ko polisilakaw ka larawili la u taara fɛn min ye cannabis ni o ye joint suguya dɔ ye o sachet 105 ka o sɔrɔ a bolo a tun bɛ ka mun feere o kɔnɔna la fɛnɛ u ye sifinnaka maa 13 ka olu minɛ minnu ni u taara olu sɔrɔ juin mini na ko nin ye wulikajɔba ye polisilakaw ye mun kɛ yaasa ka se ka ɲɛnɛmafɛnw o mini ni a feereli ka kɛlɛ kayikaw baarabaw k'u y'a ye k'a fɔ nin ɲɛnɛmafɛn ninnu a bɛ ka yakubaya kayi sifinnakaw bolo kɔrɔ o de la ko wulikajɔw bɔnna u bolo ka se ka nin ko ninnu ka kunbɛn kucalakaw fɛ yen nɔ u ka seko ni dɔnko kɛnɛba mun n'u b'a tɔgɔ da ko FECAC ale ta ko 7nan baaraw nun donna ka sanga ni tɛnɛ février kalo tile 2 ye kɛnɛ mun n'a kɛra kucalakaw ka dolanci kɛnɛba stade municipal kɔnɔna la kɛnɛ mun ni u y'a sigi ka kɛ seko ni dɔnko sifinnakaw fasodenɲumanya kanu ani Mali keleya k'a bila o minɛn kɔnɔna la ni kɛnɛba in ka a bɛ kɛ yɔrɔ ye ka sugubaw bila sen kan yaasa kucalakaw ka minɛn minnu bɛ dilan u yɛrɛ baara u ka sɔrɔ yen nɔ fo ka taa se laadalafɔliw kunnafoliw olu bɛ kɛ ni o ye conférence débatw ye hakili falen kɛnɛw kalanbulonw bɛ sigi ni o ye formation ye ani ɲɛnajɛbaw olu bɛ sigi ko nin kulo in a bɛ to sen na dɔgɔkun kelen kɔnɔ ale min bɛ kɛ sababu ye ka se ka kucala seko ni dɔnko k'a yira diɲɛmaa la kulukorokaw baara u ka mairie maaw ye sefa wari $10,000,000 ka o de ladon san 2025 kɔnɔna la mairie recette mun ni mairie yɛrɛ baara ye a ladon o de hakilina bɔra ka bin ni u ka rapport ye mairie maaw fɛ ka a lase diɲɛmaa ma bawo ko 2025 kɔnɔ kulukoro mairie ye baara mun kɛ u ka recette a bɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka baarakɛlaw fɛ ni o dɔw ye u bɛ sɛbɛnfura minnu di maaw ma o musakaw de faralen ɲɔgɔn kan u sera ka nin jaabi sɔrɔ ni o ye sefa wari $10,000,000 ani kɔ ye ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye mairie yɛrɛ ka sɛbɛnfuraw ye u bɛ document min di maaw ma déclaration de mariage b'o la fɛn min ye ka légalisation kɛ olu b'o la certificatw ani copies u bɛ fɛn min sɛbɛnfura min ni maaw bɛ a ta mairie la o musakaw de taara i jɔ nin $10,000,000 hakɛ la korokaw bara ko taji sɔngɔ nana a cogoya la bawo ko waati tɛmɛnenw na taji kun bɛ ka feere koro litiri 1,400 taji yɛrɛ kun tɛ ka sɔrɔ ko kabi septembre kalo la korokaw kuma taji sɔrɔ nka ni kuma in na ko korokaw ye tare fɔ bawo ko taji donna u fɛ yen nɔ wa a bɛ ka sɔrɔ koro u ka taji station olu caman ba la an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko a bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ studio tamani maaw fɛ ko taji bɛ ka feere prix officiel de la ni o de ye 155 bi a bɛ se ka sɔrɔ station bɛɛ lajɛlen na o kɛra lafiyada ani nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin korokadenw bɛɛ lajɛlen ma keba an bɛ jini min ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na
Sumatra e ka kari, Sumatra ne ka kari, Sumatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Sumatra fiɲɛ foroko, Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Keba an ka kɔkan kibaru bɛ taa ni an ye bi Libikaw bara. Libi jamana kuntigi kɔrɔ Muhammad Kadafi ni ale kun fagara. Aramɛ k'a fɔ ko a denkɛ fɛnɛ ye fa ta ɲɔgɔnna sacogo o sɔrɔ. Bawo kibaruw bɔra ka bin fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Kadafi denkɛ ni o ye Saif al-Islam Kadafi ye ko kunungo o taara maa minnu n'u ma se ka bugunatigɛ maa 4 ɲɔngo k'a to a dagayɔrɔ la yɔrɔ minnu y'a tɔgɔ da ko Zenten kɔnɔna la Libi ka taa se maa ma ka a faga k'a bɔnɛ a nin na. A yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu nana nin wale in kɛ k'a bɛ n'a fɔ u bɛ mɔgɔ faga baara in u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ bawo k'u dontɔ la lakɔlɔsila minnu bɛ ni o ye caméra de surveillance ye u ye nin bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ ka sɔrɔ ka taa maa kofɔlen k'a bɔnɛ a nin na kibara kunfɔlɔ mun n'a y'a sɔrɔ ka bɔ Al Jazeera yɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka fagali kun ani fo ka taa se maa minnu ye a baara kɛ o ma se ka bugunatigɛ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a koɲɛw kan. Burkina Faso jamana kɔnɔna la jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ale ye diɲɛ waribonba ni o ye Fonds monétaire international ye waribon minnu bɛ yen nɔ ni ale ye diɲɛ waribonbaw dɔ ye ka se ka kumaɲɔgɔnw sabati Burkina Faso jamana ni waribon in ka jɛɲɔgɔnw o koɲɛ kan. A yɛrɛ k'a fɔ ko ni waribon in yɛrɛ ɲɛmaa dankan ni o ye Kendi Okamura ale de nana Burkina Faso jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na ɲɛma kumaɲɔgɔnya o kumaɲɔgɔnw kɛra yaasa sɔrɔ ko bɛ se ka yiriwa cogo min na Burkina Faso ani ni waribon ni ɲɔgɔn cɛ. Waribon in ɲɛmaa dankan ko kumaɲɔgɔnw kɔnɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko Burkina Faso nafolo bɛ ka basigi cogo min na ko o bɛ maa munafa a bɛ maa nisɔndiya ani ko fɛlɛ ni wulikajɔ mun kɛn bɛ Burkina Faso ɲɛmaaw fɛ ka se ka yɛlɛma don u ka sɔrɔ kow la ko nisɔndiya ko don o de la ko waribon in u labɛn bɛ ka se ka baaraɲɔgɔnw kɛ ni Burkina Faso jamana ye don nataw la sira caman kɔnɔ yaasa ɲɛta sira caman Burkina Faso kaw bɛ se ka o kɛ o ni waribon in ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna la. Nigeria jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 100 ni maa 62 o de bɔrɔna a nin na a kɛra maaw fɛ maa minnu ni o ye kulu marifatigiw ye ko in kɛra ka sanga ni Nigeria u ka jamana tilebiyanfan caman fanw fɛ ko ka sanga ni février kalo tile 3 ye ni o ye kunun tarata ye nin ko in kɛra u ka dugu min bɛ n'u b'a wele ko Woro ni ale bɛ fɛn mun ye Nigeria maa ŋanajugu ni o ye binganikɛlaw ani fo ka taa se kulu marifatigiw ka fara bamancɛ walijuguya kɛlɛtigɛlamɔgɔw kan olu ka ca nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ o wulikajɔw de kɛra sababu ye ka se ka taa dankari kɛ ni maa 100 ani maa 62 in na kɔrɔfɔ in a dayanimara Croix-Rouge maaw fɛ ani a fana tilala ka sɛbɛntiya politilaka minnu bɛ yɔrɔ in na ani marabolo minnu bɛ ni marabolo ɲɛmaa minnu bɛ marabolo in kɔnɔ ni o ye État de Kwara olu bɛɛ lajɛlen ye ni ataki kofɔlen in ka a sɛbɛntiya. Maroc jamana kɔnɔna la san lahawta minnu ni u nana n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛni lase u ka sigida caman ma yɔrɔ minnu b'a wele ko Kasser al-Kebir ni o bɛ Maroc kɔrɔyan fan fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 50,000 hakɛ olu de maa 50,000 hakɛ olu de ye gɛlɛya sɔrɔ san ka lahawta tiɲɛni ninnu fɛ ni olu bɛɛ lajɛlen jagoyara ka u sigiyɔrɔ bila wa a yɛrɛ la k'a fɔ tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na o ye u ka jidafɛ sigida ye sigida mun kɔnɔna la ni maa 100 ani 20 hakɛ olu bɛ yen nɔ ko nin san lahawta in a kɛra sababu ye ka gɛrɛntɛba de lase Maroc jamana caman fan dugu in ma ni o ye Kasar ye o siratigɛ la jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ hakaja ka jamana finitigilakaw armée royale ka olu caman bila ka taa yaasa maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ani fo ka taa lajɛ halisa dɔ bɛ se ka fara gɛlɛya kan ka o kunbɛn yaasa maa wɛrɛw kana gɛlɛya sɔrɔ ka fara tɛmɛnenw kan. Sudafiriki jamana kɔnɔna la wulikajɔw kɛra ka se ka maa binganikɛlaw gosilikɛla dɔw ni o ye réseau belebeleba ye minnu ye dollar wari miliyɔn 50 hakɛ ka o daraki k'o bɔ maaw kun ko wulikajɔw kɔnɔna la tɛgɛ dara o gosilikɛlaba ninnu kan a yɛrɛ k'a fɔ ko Sudafiriki faaba Johannesburg kɔnɔna la
ni maa ninnu tun ye u ka réseau k'a labɛn réseau ba de tun bɛ u bolo u tun bɛ maaw gosi ka bɔ diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la ko centre d'appel u b'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ maaw bilasira ka sira yira maaw la ani ka projets ɲɛfɔ maaw ye k'u to o de sira fɛ u ye wari bɔ maaw kun o wari mun farala ɲɔgɔn kan fo ka taa se dollar wari miliyɔn 50 hakɛ ma maaw ka damakasi sɛbɛnw donni ani fo ka taa damakasi sɛbɛn cayali de fintigɛlakaw ye wulikajɔw boloda ka se ka taa ni gosilikɛla maa 20 ani kɔ ka u minɛ u bɛ kiiritigɛlamaw bolo bi ko don nataw la u bɛna t'u jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ ka ɲininkali busamisɛn gan u la yaasa u ye wale min kɛ u ka se ka t'u jɔ o wale kunkɔrɔ Amɛriki jamana kɔnɔna la Minneapolis ni o ye yɔrɔ ye yɔrɔ mun na ni u kun kɛn bɛ ka finitigilakaw bila ye ko police de l'immigration finitigilaka minnu ni u kɛra sababu ye ka gɛrɛntɛ ta k'a lase tunganadenw ma kosɛbɛ ni o ye isi finitigilakaw ye Donald Trump ale ye a ka ciladen ka o bila ka taa Minneapolis kɔnɔna la ni o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni finitigilaka kofɔlen ninnu ni o ye isi maa 700 ye olu bɛna bɔ Minneapolis kɔnɔna la ko o bɛ sɔn ka kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin tunganatalaw ma jango wolofima minnu bɛna nin yɔrɔ in na bawo ko nin walikajɔ ni baaraw o bonyana kosɛbɛ polisilaka ninnu bolo u yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ o nin na u ka kunbɛli cogoya juguyaw olu sen fɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnenw dɔrɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ maa 2 ɲɔngo olu de fagara ni finitigilaka ninnu fɛ ko kuma caman finitigilaka ninnu u ni tunganatalaw ni taamadenw bɛ kari ɲɔgɔn na a caman bɛ kɛ farafindenw de ye ko ka sanga ni kalafili minnu kan ka boloda novembre kalo cɛmancɛw la ko o kalafiliw de kama maa caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Donald Trump a bɛ ka ni finitigilaka ninnu ka baaraw ka a fɛgɛya yaasa Minneapolis ni a ɲɔngow kɔnɔ tɔgɔ kana tiɲɛ u la u ka se ka jama sɔrɔ tuma mun na n'u mago bɛna jɔ maaw la kalata waatiw Espagne jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ ka bɔlɔlɔsiraw ka o tigɛ sifinnakaw la minnu tɛ san 16 sɔrɔ u kɛlen ka o kibaruya in ka a bugunatigɛ dubayikaw bara Espagne premier ministre Pedro Sanchez ale de ye nin laseli kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la Espagne bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka bɔlɔlɔsiraw ka olu bɛɛ lajɛlen tigɛ sifinnakaw la bawo ko nin bɔlɔlɔsira in bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya mun lase sifinnakaw ma diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a cogoya dɔn fɛlɛ ni dabali mun bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka nin bɔlɔlɔsira in tigɛ wa ko a ka bɔlɔlɔsiraw a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛw ka bɔlɔlɔsiraw de bɛ ka na tiɲɛni kɛ Espagne o kɔrɔfɔ minnu ko ni X o ɲɛma o tigi ni o ye Elon Musk ye o kɔrɔfɔ in ma diya ale ye Faransikaw ka jamana fanga sinamatɔn ɲɛmaamuso ni o ye Marine Le Pen ye ale kan ka taa kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ bawo kiiritigɛlamaw kɛn bɛ ka wele dɔ bila a ma ka sanga ni ko a ye wale dɔ kɛ ka ɲɛsin jamana cogo ma ni u b'a wele ko wasabulon Front National a ye wale dɔ kɛ o kɔnɔna la ka sanga ni nin waati in ye kiiri kɔnɔna la ministère public olu kɛn bɛ ka laɲini mun kɛ ko ka ni muso kɔfɔla in ka san 4 kaso ka o da kun wa ko san 4 min kɔnɔna la a fana bɛ san 4 wɛrɛ kɛ a tɛ se ka kɛ musobɔ ye a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ka bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ani fo ka taa se bracelet électronique ko ka o siri a tɛgɛ la k'o kɛ san 1 kaso kura ye san 4 tɔ o bɛ kɛ fɛn sursis ye ka o juru don a la ani a tɛ se ka kɛ musobɔ ye a tɛ se ka jamanakuntigiya ɲini fo san 5 hakɛ ministère public o laɲini mun kɛ o laɲini bɛ sira sɔrɔ wa a tɛ sira sɔrɔ wa don nataw la kiiri kan ka taa kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ olu de bɛ se ka o jaabi laban bɔ k'a bin k'a lajɛ ni Marine Le Pen fɛn mun ye laɲini mun kɛra ministère public fɛ ni o bɛ da kun walima ni o tɛ da kun yanni an ka kibaruya kun cɛ kiba an bɛ a lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ko Jani ye 100 000 abonnés YouTube la an ye maa 100 sɔrɔ donc nin trophée mun ni YouTube b'a di maa minnu ni olu ye 100 000 abonnés sɔrɔ donc ka yira k'a fɔ aw minnu bɛ an suit waati bɛɛ lajɛlen na ni aw ka dɛmɛ n'a ka wulikajɔw de an b'a ɲini aw fɛ halisa a ye dɔ fara a ka civiliw kan maa wɛrɛ minnu ma abonné ka caya yaasa Jani a réseau bɛ se ka bonya kosɛbɛ ka se ka aw kunnafoli Mali ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan kiba ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don Jani na kibaru lasera aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45